jamani ga un salambo ya on shi ku sabu ma imana ka shi taro lumai ni kara muso ke muso lumai ni kara ce ke ce lumai ni kara jili ke jili lumai ni kara jili lumai ba ko jili ya tuye ke Musa Allah tara bla jili ke fa ko jili ke nanga baro ke ko ti ko baro bela jili nga baro bela jili langulun de ko ngana masaka sababu ma onga jamani nganya mali to masaka sababu ye baro ni minga amba baka baro kono ko shi do fe min bala wato de ma ko be fakola de billahi dujo de mana wulu du kono abi dujo jamani jo de mana wulu jamani kono abi jamani je na ko sono mubimba muna binaba ko kinaba nabina de ka titi numbo ka ka sabana kono oya kele masa jumeni no ko masala kumbena odo an gadin jamani nganya masaka sababu mbea nu uga masaya ubena wati kilema nu probe nanga marafau mangara karsai kede adu bea ko ba daga kafini dola sun mo fini min dai ni kile kuma dona kito kede bela gilila otu ye kili façon jumɛn ye anw fɛ mali in kɔnɔ yan an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka fɔ a ma ko tile o ye mun ye tile kelen ye kɛlɛmasa ka na anw ka jamana in ka yan nka e ta kaba ko da ye kan o don tile kelen saba de b'anw ka jamana in ka yan saba bi da mɔzɔn tun bɛ segu kɛlɛmasa wɛrɛ min tun bɛ ka fara ka tɛmɛ ni cɛ saba nka tile kelen tun tɛ nin kelen kana segu bɛɛ tile kelen tun tɛ maa si kana ye cɛ tɛmɛ ni cɛ saba a bɛɛ kɛlɛmasa a bɛɛ mugujugu ci la nka tile kelen ma don kana lagare de nana kana sɔrɔ segu o ye bakarijan ye a y'a sɔrɔ sababu min na n b'o sababu fɔ ni cɛ tɛmɛ ni cɛ saba in tun bɛ segu ye a bɛɛ kɛlɛmasa jugu bɛɛ y'o dɔn o y'a sɔrɔ daga dɔw bɛ segu kaw da o tun bɛ se ka daga in ta ka b'o da la bilisi masina fulakɛ in de nɔrɔla bamananw na a banna ka fara o la pewu a y'a laada jugu bɛ sigi ka dugu la a da yɔrɔ maa ti da ye o ye kelen ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali n'i ye ɲinɛ fa i na ɲinɛ kama bɔ ka taa da fo nin ye bilisi de yɔrɔ fara ye ayi o daga sigi da la cɛ kɛmɛ ni cɛ saba in ma se k'o gosi ka bɔ yen bakarijan y'a sama ka bɔ yen tile tɛ kun cɛ kelen ani bilisi bɛ ɲɔgɔn ye don min u ye segu kunda kelen bɔda kelen u y'a datugu k'a kelen fili kɛnɛ ma bilisi kelen nin bɛɛ de bɔra kɛnɛ ma ka bilisi ɲɛnabɔ o de y'a to a fana y'a tile kelen sɔrɔ jamana bɛɛ jɛra ko a ni tile kelen ka taa sabu a ɲɔgɔn ma da tile bolo la u mana taa kɔɔri bɔ u bɛna kɔɔri bila fɛrɛkɛ na ka muso waraba kɔɔrikɛla waraba u b'u bila ɲɔgɔn dɔw bɛ ka bisa bɔ kɔɔri la dɔw bɛ k'a kolo bɔ dɔw bɛ ka kɛ gese dɔw bɛ ka kɛ falen u mana sɔrɔ la yɔrɔ min u b'a di tɔnɔbaw ma u bɛ gese in tɔnɔ k'a ban n'u fila tɔnɔnin na u b'a di dabaw ma dabaw b'a da ka ban n'u taara la yɔrɔ min u b'a di cɛkɔrɔbaw ma cɛkɔrɔbaw b'a bolo da ka ban n'u taara a bolo dali la u b'a di cɛmisɛnninw ma cɛmisɛnninw b'a kala k'a ban o y'a sɔrɔ musokɔrɔba saba ɲɛnama sira kɔnɔ u bɛ se k'a don basira la k'a dulon bɔ la a baara bɛɛ bɛ kɛ tile kelen k'a ban donc ka marifa da tisi na dɛ kɛlɛmasa wɛrɛ ka marifa da tisi na f'a yɛrɛ ɲɔgɔn tile kelen o tile kelen bɔra maa saba y'anw ka jamana in kan yan a bɛ bakarijan kana a ka don jɛnɛba den kɔni sini ka jan den kɔni a fa tun ye cɛ 7 de ye bakarijan fa tun ye cɛ 7 de ye o cɛ 7 in si ma den sɔrɔ ko sini ka jan kelen kosɛbɛ namu jajabɛ cɛ 7 in ye wasa don a kelen na a kelen y'a mako dilan tile kelen bɔra ka d'a ma f'a y'a bilisi fa a n'a faga sabu ŋana don a ɲɔgɔn ma da fili bolo la o y'a tile kelen ka d'ale ma deniba ka bɔ a bɛ wolo don min masasi la
وأكل مساشي أولي ملوسي ولي شيسي وده ما من بقلوب الله ويقول كوني بدانا أبيك لما صار أبيك تقولي كذا ده نعم إذا أوجد ما تقولي كذا مسجد يرى أولو مسجد ما تقولي كذا dashe min tunga jamani ngona no baba ko ngenya ko ka tunga ni chawde tumisonye musole tumisonye ayoka tuku bola kana saka akulu kutubla ka kamara fa minana da muso minana ko bikile ka kawusi bikile ka dine ka bola ko ta ni ko mamru ngol le bali shela Allah ka ka ni ka mana mo de ko ba kile da afo di ngona ide masaja di na kile da afo ide masaja de nge cheworo o de nge cheworo abe afo di aya muso woro de furu aya dele ba furu o ye bo wolo ko mo ko dele ba bo o ya ko na ko le aya sira furu sira bo wola ye o ko mo ko muso kura bo sira bo aya muso kura furu muso kura de dele wola ye o ko mo ko muso kura bo sira bo dele ba bo muso kura ka bo aya nya furu nya kele wola ye o ko mo ngulo o ko mo ko nya ka ngulo ka baraba furu baraba kele wola ye o ko mo ngulo o ko mo ko baraba ka ngulo aya kele furu kele kele wola ye o ko mo ko sire ka ngulo mo ga jadu me chewa nga ceduri wolola muso wuludola ceduri wolola muso wuludola muso kɔrɔba in de n'o ye awangini ka deliba ka bɔ ye o de wolola cedula a wolola don min a wolo don tun b'a fa wolo don ye sabu min da cɛ yɛrɛ fa ma se k'o ɲɔgɔn dilan mɔrɔ a y'a ŋɛnɛ kɔ ka sɔn ka fiyɔrɔ bɔ k'a ka minɛnw sama ka bɔ a bolo k'a bɔ cɛ yɛrɛ k'a bila muso yɛrɛ o ye tile kelen bila ka don tile kelen tun b'o kɔnɔ ale tun bɛ sigi bakari tun bɛ kɔrɔnɔ kɛɲɛka masakɛ o ye nsanbilen ye ni maa min ka cɛ kɔrɔ b'a fɔ e deli ka se kala bolo ka taa baro ka kala kala jɔ i b'a fɔ aa cɛ tiɲɛ na hali n'a ma taa kala i tɛ sɔn ka taa o a maloya b'i minɛ sabu n'i taara u b'i ka polisi boli ka taa f'i la i bɛ t'i ka to nsanbilen ye siɲɛ wolonwula ne kalan a y'a masakɛ o masakɛ sɔrɔ a ka siɲɛ o siɲɛ a y'a masakɛ o masakɛ sɔrɔ a ka duloki kun kana i ka polisi boli ka taa f'i la o dalen bɛ bɛɛ kɔnɔ tile kelen don n'o kana tile kelen saba filɛ ne wele ko yɛrɛ ye min ye sa o de ye nin ye ko tile kelen saba u jɛra ka baro kɛ cogo min na ko o dɔnniya bɛ jeli jabi la musa ko ne kana bamakɔ kana ye o na se ka développé mɔgɔw ko o dɔn k'o fara u ka dɔn ta kan sabu maa min ye baara kɛ a ka kan ni dɔ ye sabu i m'a kɛ foyi kama fɔ a ka dɔn de dɔ yɛrɛ ɲini kun y'o de ye o de kɔsɔn ne ko cɛmanninw a y'a jija a ka cuwa ɲini n'i ye miliyari in bɛɛ lajɛlen k'i ta ye ni cuwa t'i la fu don i mana san don min a daba la sabu maa t'i cuwa dɔn i ɲɔgɔn kɛmɛ sara cuwa t'o la dɔ sara k'i na ye don o de jɔn yɛrɛ nɔ an b'a dɔn dɛ ko yɔrɔ dɔ maa don dɛ o filɛ cuwa an t'a sacogo ye bi ka nin o ye cuwa an t'a sacogo ye tɔ wɛrɛ si tɛ cuwa an t'a la dɔ sara don o kɔ cuwa t'i la o babu sabu mɔrɔ i ma foyi bila o i bɛ ɲini mini i bɔra mɔgɔw na mɔgɔw m'a dɔn fɛn bɔli la i taara fara minnu kan i to a ma taa ye dugukolo bɛ minɛ kɛ i to a tɛ fɔ baro la siɲɛ fila o tuma i ye to a sɔrɔ wa n'a fɔra musa lanfani kɔrɔlen jeli kamalen tun b'o si dɔn i b'a ɲɔgɔnna kɛmɛ caman bɛ yan miliyardɛriw bɛ yan nka maa b'u cuwa dɔn wa ayi ni maa min ɲɔgɔnna cuwa dɔn i jɔla fɛn ba de la sa fɔlɔ wolonwula n'a dugu fɔlɔ wolonwula dara maa min kama n ko mahamadu don aminata den to kɛmɛ saba ni to bi saba ni saba b'a la alikuranɛ hijibu maninkɛnɛ haya ba wɔɔrɔ kɛmɛ wɔɔrɔ ni bi wɔɔrɔ ni wɔɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kuma n'a kelen jɔ a ye mun wɛrɛ o ye se ka fɔ k'a ma sɔrɔ hali sini dɔnna don ko mahamadu ka diinɛ ye cidenw tɛ kelen ye bisimila an bɛ mun kɛ sisan o siɲɛ saba u ye baro kɛ kɛcogo min na musa mawo kulubali dikɔ an bɛna o ɲɛfɔ bɛɛ b'o ɲɛfɔ a kɛra cogo min na n'i kɛra jeli ye ala anw ka jeliya kɔni kalan tuma ne ma se k'o ɲɛ dɔn yɛrɛ wa anw ka jeliya yɛrɛ kalan tuma de bɛnna nin cogoya fɔtɔ in ma o a tuma
anga bebi mo wallahi dirje tuma ka jiliya kana ka ke dona domin da ta biye alhamdulillah ala kulli shay kabiru anya ala tanu ko la kada da gurme kare mi manya jinya kinya lahara nan sera ko ke o bido nyawo o kono de jinya ko ni libli la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hawla wala quwwata illa billahi la aliyyil azim awon fili beno o an ga ji da ko naka to ma fili mana to mana be bakoro mo ikanga to bele ki wurla no ya anda ga wato awon perdida to mai mana mugu ci mana bi bisa o tile tamana an be ko don tile na ko ni tile da kana so yi mana ku da muna barka yini ifa ba tile ni baba tile kana so yi masa ku da ni mane abire bire do kana so ku da hono modu kana so islam ku da no yi da na we da nyana ka ti da lahara to ma bi ji mo da lahara ya no man da rai ta mu ko ki dulu ko ala ka da fandan yo ka kana na jiye su nana na jiye su abin nimsa ko dole miliyari fiti ma ga le fandaya mami ni bana nende o de fandaya mami ni mina tinda fanta te ge sabai ti tenjo benji bulu dina benji bulu lara bakari ja jenaba de kone ke dula ko se mo de kone abe kun kulu fi mana je ma ce de nga to aflan na bla kan yana je a to aflan na koi ani daga da le mesu aya ka doke de kai ala ma ni da ya doyi nda oh tabra so ni ka to duro mle ko sie ye bala galu ini kuo ini sojaru bedi ini sojaru na dukulo fi mana je mace ani ko ga yu da dukulo fi mana je mace ani ga wala da dukulo fi mana je mace amma bismillahir rahmanir kalanga shi do alaikum min daga dai ta shi bolo da shi do kiga kursi sama kabila ka tafi shirila kuma da shi do sauce dai maka bo kurubari kirne alai kurubari banshi mode kurubari abe dukulo fi mana je mace anaka horom so mu ni ndara yo fe be bida ni bora ibe dukulo ni sace nga ta mana me do dukulo fana bi ile fana safe diko muso woro tumbe buofe muso woro tumbe bakar jamfe muso woro tumbe zambilefe uflebe nyanga marabo kano o dengreza masashuka gwa suru koro gwa korofe silamia kebe marafakala jole mei aisa da daga tido ne bukan daga demana tiji ma bishi wode bukan daga tido dumo ai abada temebe kwani tibiche bukan daga tido dumo koi temebe kwani bayan face bukan daga kala ne do na tido dumo de numu mino mo daga tige o numu da fa le do bukan daga tido dumo bishi no tege fe kwani kenya kace marfaka ne jole mei ana tiji bakari fe aka bulon wolon wula marfa kala keme wolon wula mai ubele jile ba akili ni garbi muguni daga debi kulon so ka to misi wulo je ba ka bulon wono ne mugu chikona na ube marfa da shore muguro muguni daga nyami ne do nyalo bici ga kono ube marfa dukuna ti dugo mugu bici sabi ke bakari ga bulo bici zamle ga bulo bici basala kurni ka to ukuba jole me nyanga mugu fe o dondo masala ka fe le kele me jele na barate tai bosru korra che duara sa ufa masajana ka keme musaworo da nyana keme ba kinife marfa dire ba ka bona musaworo be nyana keme ba fana numa be marfa sira bo beti
musokura ka buwa bete nyaga ngulo bete sere ka ngulo bete baraba ka ngulo bete uje wore mele jeni muso woro be marfa keni be ka be gardi jelika shetani fla woro isili ni dabara di kabini masashi ma fo kabini kulubali ma fo kabini abi fo chemono mo ko tiko martini ibere ka to mongana she numa abe marfa miya mingulo miya masaka jiru bele ka fu libe jirga kanya ngene be of naya jirga ka jamba ko juguye a pasalembe aka jango du ko ba wulo ai sira ne koi ninja jirga kanya me ko ngori ngoni ka masashi ko ko ani minu me ngoni bola che duri ko do wu do lo ngoni ndo lo wala elo bele ka fego wala bele ka fego akele nga ngoni ya bele jirga ngoni kunu to koi jile baga bo abega wolo fa ati sira chenye sabu chetu sa koro amuso minu nsigile me uera do chetu sa on che koro ninje daga kanya mai nyana bi ya mine shitana ndiga ya mine kele tige ndiga ya mine ashina ngi to masala ko kanin gwaturun lafiya ne bayin goro abela ka boga ngoni go ashina ngi to boga ngoni ka ti sonin fara flapa to bi bakar jaga ngoni no segu ka sonin fara flaka bakar jaga ngoni no ta se gi panga boy kana anono jeli kele jugu tigara boko jeli ini juru jirga ini juru ako boya ako ngoni bla jirga ko ne ka ngoni bla ako e ka ngoni bla ne ko ngo oye Bamako yewa to magani ka be jamo de oye Bamako yewa Bamako do ne ero ko de na sigile meni ni endale malaw zobe fana de ko guru tarawore abarga worila bakari shimaka kalu muso nana kalu jema muso nana iye be sefa ko ni dalila wa sura ko muso nana wallahi billahi be doka bordo do nyana fi bi jirjabe Bamako ya jirjabe banamba oye famiye oye to ni na de sembaro ko jamani tawa ambe banamba ambe sembaro fe ambe Bamako ambe sembaro fe Bamako mandi ibe de tela mino kaja ibe dubi ngono kaja o ko senga mani mina Bamako ba ko sila me jamani ta ko ba ma di mina mana wori ta nyenyi ma kada ni tara ni duka ko ba ko ma jamani njogo ni ya o ngani tara nyenyi ma ka ba nya ka ko ta ma yoro ma mi horo yi ta ma yoro ma mi kadiri wori mi dara de nga ayi ni Musa de fe ma yi ni Musa fe ngo ya do le ya di ma de nga ya o ma yi ni Musa fe ko Musa ko ne je jafe na ngani wori mi ni be Musa bo di ko de ai anga tabe ni baro da tiyo namu dari jigorde sambo mo de sambo mala do jarade ana teke koni sangara bagar shimara baro sumana de dini baka boko ako jeli ngoni bla ako ka ngoni bla ako ka ngoni bla bane lebe ni ngadi aya ngoni bla abela ka bolo ko ni moshi dirge ako dirge ko na ma ko munye enye de lelo di dirge anga kuma nyombe na ko munye enye de lelo ta teni haka yi madi na jawu la kisi ako dirge abo bo eni dirge do ako baba e bi jolo ni ba nyanyi ni ngado baida
Aku jadi kan, nak buat ni ni dunia ni. Aku buat ni mah do ero. Ni mah do ero. Ai, aku ni dah kita ni mesti jadi. Jadi aku ni ni dunia ni. Jadi baparan tu apa? Ni cuma dua. Ulah kisi. Aku cuma baca kat dalam sana. Go. Anak main ni kan jadi macam sah. Sebab aku main, babi ni kan duk mana? Mungkin bogo jadi kerja apa? Ini jodoh ni bahan lain ni kalau orang bola deh. Jadi aku tak basi. Oh jadi kerja. Aku mui ni dulu. Itu semua mui ni dulu. Masa jauh lagi sih. Aku asal kali sak main cuma mana. Boya kau nak kanjur dengan gas nanya dua lina. Inde. Aku mungkin. Enggak bini jadi desa. Ini jadi kalau. Akadabla. Apa baba? Sudah apa muna? Baba asal akadabla. Hei, jadi ke? Muye enyi dulu. Jadi kecuali aku imai, anak semua. Lo kamu tahu dia anak semua. Bagaimana musuh apa? Bagaimana dia ni anda sini bulu lo kalau anak semua. Bulu. Mumbai ini je. Aku jadi ini kan. Nengke. Mumbai ini jadi baga boce. Aku jadi kecuali punya kau mau sang kalau tiga. Ini pilih dah kau ni dero. Bogong kalau ima pilih kau ni no. Ame pilih do. Gabung gabung. Anya do ma da bi pilih suka iba mau wali kili. An yere do ma da bi pilih suka iba mau wali su. Yang kau ni kalau kunua. Yang kau ni kalau sanggup. Ne pilih do mu. Ni gabung gamai. Aku ni. Pilih kau ni suka di. Aku kantor kau ni pola. Jadi ketua ni kau mah pilih. Mana pada, nak kau pilih kau nak kantor kau ni pola. Kau ni pola flat lanan nak kata sebu. Kata bagai jaga kau ni. Alu yang mamnya kan ayah belah. Nam. Aku bagai jaga kau ni kau yang mana? Aku. Belau mah ya. Hei, ayo jadi jauh. Nama habis ini. Habis ibu. Ni edu ni mana? Edu era ada kapas ini beda. Ni edu beli minum makan ada manggui. Ni edu masa juga jangan ada edu dah sebung bani gua. Ada habis. Ayah habis. Ni saya minum orang. Ubah saya aku jira. Nggak jira mana nak kau? Odu punya. Ni anak orang ni, ni makalah kamu dulu. Orang ni, aku ni lebih ibu ta, ni makalah bibu aku. Ni ni makalah tu bila ni dah bersih. Sabadi, ikan aku sama. Bagari, lekele tikido. Jadi bakal buat lekele tikido. Mungkin tu urus senyama. Atau, sabadi, buat, hanya ini je. Ni ye ma tole ya ka ko felen foro wa dira mangoka ito sabali anga nimba masaja ko nimba na abo anga nimba denye ni fayara e ka dabla ito to jeni ya ka ngoni ko ngoni dali sisanje abeka pemin dan ni kanya ne au ni ubi balon ko ni dela je ka ngoni kadi ito ka ngoni ko bo ko ni mbulu ngoni na wa ako ho sira dumo ma fati ngoni ko min to e kenya mfadi yi ibi donga kuma ko la ma bi ti kuma me nga ninga ngoni fo de kadine fala akwa bi ngoni fo nga ata fo sini mena jege ibi ngoni fo na fakuti ibi ngoni fo sama ngambi ngoni fo do fi alamisa na ta kunya ibi ta ngoni fo kalama tukoti iye bakari ka ngoni mi fo
bakar ya ka marfa di ba alam sana kan kunyan kalama marfa di marfa to ko ne bakar na ka marfa di mu alam sana kan kunyan kalama o tuma ibitan ko ni kon kalama nda yanta di ni ya to e bakar ko ni ko ne ko bakar ga tile ko sanata yawa maka jaya kungulo mi akwai ka dukiya naka dukiya naka dukiya bo ja ete kodoni naloma ja no ka muso de ete kodo mu mashi tile bakar ja tile bi bakar ja ka tile de ni jelula fi tile to gwakoro ma do ka fo ete fendo ni faso bi mo na kele bi mo ni ta nyi ni folo de ka shido ni bi sa ko wali sa ko bi sini tile to gwakoro jelu ni foro bela jelina ka bakar ja ka marfani namde ne ka yoro kena na dinga ce woro na wolo na masaja dinga ce woro wolo ce durin gara jakai muto wolo do ce wolo le o kara mu ce duri e bilin gara shi tai o e fana maka ta furo be ta gidile sawa ni o ta gidile go ka ta furo la wolo yana ni dana ka jama'i ce ne sawa mu ya so e ne nge isu ta yi ni fule ka to ka baraka naka dukiya na naka jabali kenan naka da cewa ba yego juwe naka da matiki mandaza ce ko bora no sadra adai ne awa muso na jeli da fitu la aula gwansan o e ka bara na to flesa goba no deni ba shanga wudi ka tayoro mayoro ka abeka ibulo fla dako abeka abulo fla dako abulo fla abeka o sako dako fe ayo dako fe jonye a chef sababu na fuma chef ashina ngani sonjori ka bulo fla min dale ba ko fe ko jira achela ako jelu ay kuma nga sotiki fe de ko na ba ki man de ma fa kuma fe akana ta mo bashi delu ko ngolo sababu de shirye Allah di wala bubula kan saka me san saka me nunu zoma yila zoma katabali mo janga na zoma holo mode ida horo muso ko ba fa kuma fe ako jira ayo to kuma ako mage ise joy buludu o ngona jefe ko ni yoro ni rasa namu horo muso ki bulu da ko fe kata kuma chefe ne ko ngo o de denwolo isini muso boke e de ti to ko fe nga muso to ke e de ti ni fela so kona jumura chera la fara la sabu alabe fado ka jumsara uka sene alabo jumsara o bi ke de nyuma o ko muso ta bulu fela da ko fe ka kuma che ki ma jiga che o te ni fe de wulo ata wulo ala ta ta ma ta wulo ibi te wulo mini che manu mo ne me nyamfe se ba la bulu ba la tu wulo ba la abi kusi fana do nga kusi no mu sutura de ko nga kusi ta la de fenta ka kusi jiko kusi da ko ke sutura de o ko che ba ko kusi ti manjawu de wulo isini atinyana fabrication tinyana fabrica ba ko ka bele ka bode ka amina tinyani do de muso ka de wulo isini fe ki bulu flata ka de ko fe ka ta kuma chefe ise jo bulu jo mba fa ka kuma fe aw mane horo mutenga bara sawa nam mage nga kuma wa ako kuma mage iye kuma fo boy ye kinye de fay bo ekis to gwa kora ka bagar jaga marafa ni jelula nangi ye ko nyumangi ma ko nyumanga sabu ita wulo lo kodo itu wanga ta nyi ni folo bo ni ya nyesro ko be min boy lo fo ngambate ne ka sotiki kamni jirga yun ko ni yere nan ko ni nga ma ba go ngora be ado ka foto kele kuma
ini cew jaramuso de awa bara fle ambi bena so blo kono sadre sininga jayi kando ako bagari kele birika nga dengeni ibiga kele kuma foi fayo aka amede o kwa joro batide bayde iti sibamo na fi kata kelefe itna na fi kana ta kelefe atna ni sura fi fadi awa sokorba be o bele jele ko bagari ni ndole kele birika si babe yae ngo jifi na sura kolo dala ka jita mina bana dengeni ko de mana bulisi de mi mana bulisi ko bi dai badara e fa do abi munge ama kalo kelenge naye ama kalo flaka naye emi mi kalo kononto tama naye o kalo kononto dombele ni mbebe o kaji o katome kalo kononto mbele jide ko ede na do oni ta yo gela ko kete ngula sami minya ngai mena ta fukari de wulo o rasaw akara de jara ma juga sawa ni dogodo ni ye fukari de ko de ni dogodo ni jara be nyona saba kike fenye dogodo diska shi bika o dore bitanya so ka to ala kray yi che buya abala krishi sabanye ala do ala kray do nyen che do muso ka krishi bana dore dore muyo wasa i muya be ko ngile ya bele jide muyo awaye i che funa yi wasa i bako te ma warata doro me yera bulo ala de latike e bulo doro me maya bulo o ye e de kuye Otma du kredi Otma yi cheyi wasa nda e yendi chele yeme che warala ima wasa de e ka ni watire de basamba be ni mulo dra ni ngore cheyi ai ni mbala bi na mu jabe che mi wasa de ko non da anni misikala jati ta ni e de ta fini ko sarala kana adamo yi cheyi wasa de wa de ni ma wulo sababu fle de no te du ne le e tayi ma o mangale on ono ko atodo ni polu te sando ti deni mawlo ko frutti sobele ita tono mor e bi si ko tala e bi se yira ni sahaba be ala ma fami ni be bi se ko tro ita se ni ala ide chembe ita sababu yoy temba bulu isababu tenda bulu ikudo ayre kuyi dara jamani bere bile che ko che ni ayi muso ro yi muso di nam je jabe ni be che suka furni ita wala na so banana abike nun chewtu wasa wasa ka ala don bawtunde sabodo ashhadu anna la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu utuma cheya wutu chewdo ne wutu du chewtu ne ay ujere ma foi fu chew musuli de munde ne huma di chedu susu ita ka mayo ngiba fi yere sabo ala ni e dibara de allah taala mo musamin jago kafaru zurga wal kiyamu wahidu musamin jaide ni dibara dale ala malibi ati dibo yi ay ala ti dibo ma nga di dibo joga dibo après atamana ya basikre bakarja muso korba bi takiye mu ta ubila ka bayi fika ani nye kono bisa sababu nyana ka kilinga obe abaka twinda ka tluda ko makana ya ka pelle kise je manu noro da kono kise ni ani mu be ngani do la uba fa ko no sin nongo abako ta ninga abaka tluda ko usa makana ko usa bo nga seni ka take basati bi ko jebela jile ba ko na karsaka basaka ingalo de basama inde kendo be basako ni juga manya ba fa aka fini ga inde nga yere ko tefuyi ko to ka basaki ni kana ati ko nyi juga ka nya ko basaka ni ai mu ko nga sika basade no ko nda ma ko te juga la mor ko ngara sika basalo de tafune tuna toti o baba on ni e jama'i ba sabe je je ka ni bitala rado mi ambe je be sakli le rai be sa je mani de
imam fo ko ya mashukuru basano fo ka do ko di ro mame ko do nan ti bulu ya mbe ji oro kata ala yoro ko bi baraki ala ma ko be basano musokoro ko jinaba min to bagare na toy qur'anu na nga so sura bi mu da be ko ko bi jinaba ma kuma lu bare na kadi jala ko ma jo o ja ko ya ma o ja ko ya shi de kare yedra ayi ya ko ta shi le ka di la jo ni ya ko lo ko bagare ja akwai ya ci so sila ga mu ta shi ko ta manika jeli baga boya chibla kana kone aka jelika jole tilenga blona ko ka kone ayanga marfani kuma shini jelula nga do marfate mulo di ala misana tan kunyo anga nyan kumbe kala ma abin me kandi jidu ona anya fonga choro wayo ko kana efe ya ne e yando baro mbe baro ne e ya mo mora ma ne ka marafa namu boko ni jelula kuna ka boye nyena tumami ate ebe kuma ko yeni ebli ne nena nimbana ke kana no amnata bai nan ga jinga bomu so tawu bulu karanga ba sabara la kadla ko ayi shedo sabara no de ya no na isina to karba ni abulo fi to mo sa che no ay abulo fa na ko lama fa ayo ngoye isini yawa nam adana kan isi fi bulu lai min dale ma ko fa ka dira che la ka do ka fa ko mbulo fa ben ko yi ayo kala ni aw ya da ka ko yi din wulu furaye di ama ye manao na suru ya ye manai ba ka ga ngani duma ye manao e ba ka chigodi ko ala mani ni sababu ni ma ni ye jirga fa ndara kuma me ni sara ka kulunge idan ni ba da na dun na fa ba aw daga ta maunga sabo ma bi sanya ni jama'a ci sa kudo furu ku ye din wulu de ko ni bi de wulu ni ba de ni mangolo do akara sori sigidu ya munya de wulu ali do ce ni re ko kuma wulu ya munya de wulu bale ma so sabu ni ma de wolo ini ala ko na titi sabu ni ama ka ko ni ya barajo ke a hada be ce kan biya soro de ni ma soro de na ba o ngani ya soro na ba ka ke manya na mai do hayo tila ko tila la hara joro ro do ina do ka so semi bawo ina do ka so ko no liwa ti kenya mai ina do ka so so ni wasa da ka sa ka ke mala de na una na wame akona ka so tiki baka ja sira musa ko boya chibla kana baya bagare kan marafani ala misana tay fu nyan kala makoro kwa na shi fone o na ngo ye kere de na ka tuti sini ka jangon kele kwale ndere kele ra tsika timinika o ise ko ala so mba ka kuma ako kuma jele ba kuma de bi buta nyana mo ako bagari wuri ka ta bloda ni ye jele ga isroy ika fai kwa mana ta ka fo dini baka boy semi e baro kenyi namu jabe ni make baro tigi baro jiki ko bagari eli bo de bita kala nga eli bo ta nyana bo banganai noy dini bay o le jina ba de nyana alam sama tan bakari ena tiganeno wala ena danana na yatro ibaka tafilangulu eno do alamisa na tayi gunya na yatro femi ba fanana eno do alamisa na tayi gunya ta fo jike ko aka fo dini baka boye ko ibe boroge ko ka boru tike ida kana de shiro de nabi iblasra so ali she dina ba ili she ko ni jira bawla asira ni ne koy yebe ko tibata tay na joto maliya ko mo ko ya fongara che ila fami so jina kala le to boni kala law wo kala le yugo jina kala de ewude de e ma fami so jina kala le to boni kala de la kalo bida imana ke siyo che karo ni masaka jomu wulo bana jomu wulo alimu jomu wulo wali jomu wulo asiri qur'ane jomu wulo ngo horo mo so nyuma wonde bu wulo kabago edu ke ko musara kuna tumana kace anni tungara ce ka kulsi kana blaji da saka ce amma godla kai kyauta wuce salama ka godla de ebi usa uyewa ai akon yi do baro alamisan na sai hu ebi baro ka ka baro tiki bakar nana ai da ka suka nu munata akon gele ba akon na bo
e jofra ni sanje ni ya na me e jabi e na sirano wa sirante o tombe bololo bolo be sona namu jeliba yoro me ayi bulu ko ni blada ya bulu ko ni ki jelu ko oho bakari sirano namu mama mata bakari man do alam sana tay ni ibi molo asran ima ya bulu blada ka aya flaka muna de ki o muna min bi nawo amma sai mu fula ne yo muna ki muna mi ya mata ibo de ki sabo yi danga ba nga min bi na ne yo ki mi ima sram ajo min dise bokoro jelu ya mama ni ke ye kuma bla bakari ya mawo kote aya bulu bwada ako jele ba namu ako ni ya e ka ci ko ni sa jele ma fembu muna ya amfa namu boka cibla kana ko ne kare na kan marfani jelida boka cibla kana ko ne kare na kan marfani jelida jeli e kuma njabi te mulo ko nga imana tay ba fayo ko ne ko kaka kulisi tama do wi aka kulisi tama ba de do ka jela tama do aro iba fayo ko ne te bla kure ha hey dirike tade tade jega ko inche e jongi wala ikilende ebe keleno e ga marfani lido uratura usamle shirle alai dumoro bu ne kan saka me san saka me nunu sama yidan sama katabal sama bamananga mi mama da fini ngululo bamananga uche o ka marfani na nere ra jega mi sile fikro nere o ka marfani na nere ala misala tan ko nabi bo e fe sa mita ci fa fana a ce sababu nyon ko be ngalama ala misala tan ko ngalama ade ngalama du ko na la fa ko yoro ina yere la polo sani kelenga ba lekele sabade ta ko lekele ke am mini ga jodi katle hera ce bakari jeli yi kodi jeli na atara bakari na ayisi ako jeli awo ne mama yini doni da aw ko ne bisran ne wa jeli aw ko ne sirana ne wa jeli ko ya mede aw ni mama yini amoi da ce ko ko kuma do ni mami ya drome tando mama yini nya isanga drome duru do ko filero nam on gumo je to amma be kuma imagai anyi mama yini fuwa angi sirena jelo je mana ti manga yino malo sabu mona min tamana ma kai bode mona kasike nga mona min masi ko kasike angi sirena boy ko ko awye fennondi aw takena awye ko do ne ko sabede ne ga mona kashi da aw ka mona kashi takile ni ay na amulo ko ni blana ka mona ki bo ga mara fa kibaru meni ne ka kajalla ne ra fa ka mara fa kibaru meni ko ka kajalla jeminu be nuko ni labe ce fari kolo min bi cici a tonyo ma ya dimi biyo ko aya dimi de dona ne le kolo tubanga cici mu ngana ere tarara ale ka ci bana ma amma har yanya ka bawo o de dimi ya tonyo ngulu ko ni ki o ko ka te o te ka fo yeri ne ngi de mana boye ko ne bisira boye ni sira do ngulo do ni man buta ka sira kita ka bo ngulo ngam bu ko kili do ne ka sira ce yi au da ba ko na sira na ko ne sira ra ci do ma ko na ka sira na alamisa tan kunya ta ana kanyina ninen sira dara aw bodo ninen sira ma da aw bodo o ko an goni o fotini nyuan fa bu bariala o ko gelema on jamena mi ga gelemi o eli brisi mi nyoye sebu e domi bagal o do masigi ku ba brisi ro ni e bagal yere ni an ga fe e mi sira o koro edi wulu mushiba abi wulu ja wulu mushiba abi wulu ko ya jadi kamar yamma ta yake ti kwa biyo an mu saka tira e yawa in dula ko te mode mar bala ko te mode daga jana ngali te mode saka ne ko te mode wulu wala ne julo ko ka batani da ko jada kana te bila ko no to ko kuma no ngoma tamba da ba ko lam ya ke bi to me shati fanya san dan wadi to ko wadi ko ka kuna benye ko ko ka benye te mara kuna benye ko ko ka benye ko du moshi ane na bo nya ka ima mar bala ko te o ya bi ke do ka sagara ka murubo ni ngo ka kunya ko lo ba afla bi shira madi te tura ko ni mar bala ko mode e bo na sira no ke e misra na on jini kamar ngo e sira na anya ke di ka fanya ko de e sira wo ya ba kana da la kuma ni monte koron ga sira na kana da la ne sira ma daga sushi folo aya da jari tara
su jɔra ka taa ka tile jɔ ka taa dugutɛnjɛ filanan tile bɛ sigi kuncɛ yeri a nana jɔ basala bulonba da la kana sɔrɔ belebele sigilen bɛ a bilennen bɛ tere a ɲɛ bɛ koyi sagamunɛ dunan ɲɛ n t'a yɛrɛ yera sa o jeliw bɛ ka ŋɔni fɔ nka jeli kuma tɛ yen a tɛ sɔn kuma mɔ dɛ i kumana n'a y'a maa fa jeli kuma tɛ fɔ a ye i kumana n'a y'a maa fa a bɛ ŋɔni fɔ a bɛ se ka baro kɛ nka jeli kuma o tɛ fɔ a ye a ko bulotigi ni tile musa ko ɔhɔ bulotigi y'i laminɛ a ko nɛgɛtigi ni tile a ko jeli nɛgɛtigi y'i laminɛ an kana kuma jɛnya a ko masakɛ zanbilen ni tile seri ka to dulonbilen kɔlɔsi ye b'a la kalo bamanandenw n jɛ sa wele i ni tile bamananmuso ma bamanankɛ min ɲɔgɔn de fini bolo bɛ fɔlɔ i ni tile a bɛ susu dɔɔnin a ko jelikɛ kuma nɔgɔya ne tɛ kuma caman fɛ kuma man di ne ye kuma man di ye i nana sɔrɔ jeliw bɛ u tɛ kuma i kana kuma i jigi i n'a ma kɛ fɛn min ɲini n b'a d'i ma a ko ne wa a ko hɔn a mɛ ne ye garibu ye wa ne bɛna fɛn ɲini e bolo wa ne wolo san 52 ne ma deli kɛ e ma deli k'i ka dugu ye ne balo ne tɛ ne ya ne bɛ se k'o ɲɔgɔn san 52 wɛrɛ kɛ ka sɔrɔ n bɛ e deli hali ni ma mago ɲɛ ne ma ne bɛ balo ne mago bɛ e bolo fɛn la wa n'i y'a ye ne bɛna jɔ e ka bulon da la ka gɛlɛya kuma fɔ a kɔrɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko jeli de nana o kɔrɔ t'a kɔrɔ tɛ k'a fɔ i k'an sɔrɔ ne tɛ e deli k'an sɔrɔ anw ye ci fɔ jeliw de ye an tɛ deli ka jeli ye dɛ ne tɛ garibu ye a ko o tuma i n'an bɛ ci fɔ ne ye wa a ko n nana ci f'u ye a ko n ka bulon jeliba kuma n ka bulon fɛ u k'u man dɔ dɛ n k'an ka ci in mɛn ban basala bulonba n tɛ n fa dɔn fa dunan don a ma masakɛ mankan mɛn k'a k'a tulo ma jɔ jeli dunan dɔ nalen bɛ ni ci ye o b'a fɛ k'o fɔ a ye a k'a mɛn ni saya nege bɛ min na i yɛrɛ kuma sa o nsanbilen o man dɔn na jelikɛ dunan n ka ci fɔ n k'a mɛn dɛ jelikɛ ko nsanbilen deniba ka bɔ ka ci do a ko n k'i fo a ko nba a ko deniba ka bɔ ka ci do a ko n k'i fo a ko nba a ko deniba ka bɔ ye ne don toro ka taa segu fɛn min ye segu bakari ye tile kelen tigi don cɛw b'a dɔn musow b'a dɔn bakari ka marifa ɲinina ale bolo jeliw la n kalama alamisa nata in kunɲa u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn e n'i baara ni n bɔra segu n kana fɔ e fana ye i k'i labɛn a tɛ mamadu i ka denbaya cɛrɔ a ka ɲɔgɔn kunbɛn n kalama alamisa nata in kunɲa i ka marifa ɲininen don i k'a dɔn k'a fɔ marifa t'i bolo bilen e ka marifa ɲinina jeli kamalen min na wa o sigilen filɛ nin ye ne yɛrɛ de don marifa ɲinina ne na ɲɔgɔnmusow de y'a fɛn fɛn kɛ a wolo ni bi cɛ a bɛɛ bɛnna aw ka marifa ɲini o t'a bolo fɛn ye o ɲɔgɔn kɛmɛ bɛ yen o t'a bolo fɛn ye o tuma i yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko marifa t'i bolo bilen n'i bɛ baro ye maa sɔrɔ i b'a si fɔ n ye n bɛ taa fɔ a ye i bɛ na n'i tɛ ne yɛrɛ fana i t'a si fɔ n ye n'a nana n kalama n'a m'i an nana yan marifa in kɔni minɛ nin na a ko jeliba n ka jeliw a baden jelikɛ dunan ka kuma mɛn naamu o k'an y'a mɛn dɔrɔn jelikɛ dunan a ko n y'i ka kuma mɛn i ni sɛn buwa bɛ balo la wa a ko a bɛ yen i mana taa i b'a fɔ a ye ko n y'a ka kuma mɛn mɛ jelikɛ i b'a fɛ k'i ɲininka a ko ayiwa a ko buwa in a ko k'a delila ka don a la fɔlɔ wa ayi ko ma dɔn dɛ jelikɛ ko i ko cogo di a ko denkɛ ka bɔ yen fa delila ka don a la fɔlɔ wa ayiwa jelikɛ ko hali ni fa delila ka don a la ne m'o mɛn a ko a y'a fatɔ kuma fɔ ale filɛ ka nin daba in feere kɛ ale tɛ se ka nin ɲɛnabɔ ka bakari ka marifa nin ka ne nsanbilen ka marifa nin ale tɛ se k'o ɲɛnabɔ fatɔ don dɛ naamu fa de b'a la mɛ n bɛ fa bɔ a la i mana taa i b'a fɔ a ye
ale ne to men ngale mane yo ko manga marfo tawatu kera kidi a teben ke baro lon ba ke baro lon o ya nyi bi make o kale fene e kale bine wele ko ale na ka marfa ni jilla so mi ka marfa ni jilla ne do ni ma ta iba kwai ko mina ko itinga na libadi nanye kala nani iba kwai nanye kala nani en kalama ada do ko diba la minta alai sabu mina ta baro ken kalama ko ni mo be ka kansigi de to akoro nga shimba fe a fly ne wa na bi chiga nemo iba kwai kwa me baro ken kalama ni mo be ka kansigi de to akoro nga shimba fe ati tibla ma mo bi fatero ko mina a jere ka ba dai ni otuma ne ka ta fo jere ba ka boye ebi baro ken kalama koro e sabe e ba aboka bi tumo sa jisi ka bala ta baro ka jisi le to koro sa imo le fa ako ho nye le ko nam jabe akwa bana abo tuma ne mi kwa idro ngalama namu alamisa na tan kunyo ngalama mandi de mandi jeli ko ensemble kakile here dama ambi mi fawe dro alamisa na tayin kunywa ngalama here do era jeli kadi to kai kodi ona mo jeli yo masala sekere ya atara jigi jeliba nana koi ai jeliba tombo jeliba ka buwa ngado ai jeliba tombo yeso ka kuma wamino yeti ka fiye mabala ayra ta mana anana kan isi wolo kan jeli ni se ko ka kene jeli ni se kenya ka ko kene jeli ko ni hera bila somo be kene ko ni hera be jeli ka ne de kila o na turi kele mega daliya so dugu ne ba ko ne ako buo ne ma gele so dugu shi mora antara sabu namu o bakar janyi ni atumna gele ya mulo doni nganya yi ni ka ci bai ako abina baro na koyi atika nga ika do ka bo aleta bla bro ha abina na ko yume akon bora entara basala neni zamle anywai ngo ika ma kana ngala ma alamata na tan kunya kan ma ni ne do nerela ayanyi nga telo masala bebe nzamle na yinga yani dele baka bo fa da naka do ara folo ewa ni ko do awa ne ko ngoma me folo tiye fato kuma ko yele ebe kan na mi freke ebe kan bela dire yana bo fato kuma so otuma ko mana nanga afiye na ya nyon ron kalama abi takiwolo dumo kashi di koro ale ko ni kuma bo abe kuma ko abo bela yele ko kashi di to e dele baka bo ko o tabe ko makale ka so bilge sa ko ne ko ngo herati ngalama ala mi ta kunya hera ai ama so herati boko je banga eta ka boko dai kabinda ko ngonya bakar ka marabani gelula ma no ko hera bana kabinda ko ngon zamle ka marabani na eta lo ka ko hera kuma to jere bai ni se ka tama ma ba doni ka tama mi ba shini ibita nkalama ibita fo chekura ko ne ko nkalama masake chekura ni ibita fo chekura ko ne ko aka dugu yɛrɛ bɛɛ fa kɛrɛ ni
ko siragi saba jɔlen bɛ yen ko a ka siragi saba in kɔrɔla dilan a k'a fɔ a ka bamananmusow ye minfɛn kunnama min yɛrɛ ale yɛrɛ cɛkura tɛ min sɔrɔ k'a min dɛ min ka wusa ale yɛrɛ cɛkura d'a ma dɛ ko ne k'u k'o minfɛn sigi sira saba in kɔrɔ ko n bɛ ka Bakari wele n bɛ ka Zanbilen wele ne yɛrɛ deli bɛ ka bɔ n bɛ kɛnɛ kan an bɛna n kalama kaba ko n bɛ ɲɔgɔn kunbɛn an bɛ npogo kɔnɔ kelen don ɲɔgɔn na i b'a fɔ cɛkura ye f'a ka dugawu k'a yɛrɛ ye an cɛ saba an ka bɛn baro la dɛ o de ka di ale la dɛ ni cɛ fila in ko Bakari ni Zanbilen bon anw tɛ se e kɔrɔ an tɛ si la marifaw filɛ u tɛ jeli ma an yɛrɛw filɛ k'o ye cɛkura ka kunadiya ye ni gɛlɛya donna marifa ninnu minɛni na cɛkura a tun b'a fɔ yali mun y'an wolo k'an jɔ a da cɛkura jango ka dugu sigi ko n kalama n b'a ka dugu kɛ bɔgɔ nin fɔ a ye a ka sigi n'a ye jelikɛ ko n y'a mɛn dugu jɛra jeli ɲa kirikɛ dara jelikɛ so la k'a d'a ma a ye cɛkura ma gɛn n kalama seli fana b'a fɛ ka diya a ma se a jɔra nka jeli ko cɛkura ye maa saba ye dɛ ale jɔra da la yɔrɔ min a ko ale tile bulotigi ni tile masakɛ ni tile ko cɛkura ko n ka jeli tɛ dɛ ne ye jelikɛ dilan dɔrɔn nka jeli ko ka di ne ye jeliba i jigi jeliw aw tɛ taama gansan nka nin jelikɛ in fana nin ye jelikɛ labɛn de ye jeli y'i se kuma na jeli i jigi ne cɛkura fɛ yan sa i k'a ɲɛnajɛ ale ko waa filɛ ni maa ɲumanba ye nin kuma jugu in de bɛna f'o ye ni maa ni ci tun bɛ se ka na ka segin n'a ye ne tun tɛ foyi fɔ cɛkura nka ci tɛ se ka segin cɛkura ni maa ni ci tun bɛna ka segin n'a ye ne tun tɛ ci in fɔ ye ne tɛ jigin jeli ye anw tɛ jigin maa kan anw bɛ ci de fɔ maa ye ko n t'an tɛ jigin maa kan n nana ci f'u ye ayiwa a ko n tuloma jɔn bɛ a ko deni bɛ ka bɔ masasiw ka jama ni kan a ko min fo bɔ ko ka ne fo a ko ɔhɔ ka ne fo a ko bɛrɛ ko nba a ko bɔ ko n kana f'i ye i sago ala sago siraji saba b'i ka dugu ni bayan fa cɛ i ka siraji saba in kɔrɔ dilan k'a cɛ ɲa i ka minfɛn bila i yɛrɛ ti minfɛn min sɔrɔ k'a min a bɛ ka ci bila Bakarijan ma a bɛ ka ci bila Zanbilen ma u cɛ saba bɛna ɲɔgɔn kunbɛn alamisa nata in kun ɲɔgɔn i ka dugawu k'i yɛrɛ ye fana u cɛ saba min bɛna baro la u ka bɛn baro kelen na n'u ma bɛn baro kelen na e min ye cɛkura yɛrɛ ye e tun b'a fɔ yali mun y'an wolo k'an jɔ a da cɛkura jango ka dugu sigi a ko n kalama i bɛ fɛn bɛɛ y'i ɲɛna fo hɛrɛ i y'a ye ci wajibiyalen don a ka fɔ o kɔrɔ tɛ cɛkura ye maa saba ye koyi a nka saba mɔden ka ci filɛ minnu tɔ ma mɔden ka ci filɛ a ko jelikɛ i ni ce n ka jeliw an ma kuma mɛn kuma kɛra cɛ bilen bɛ dɔ ye dɛ ka dɔ dun cɛ ko ɲuman k'a bila ko juguya ne cɛkura sago ala sago ne kan ka sira kɔrɔla de o ye kuma ɲuman ye n ka minfɛn se ye min ka wusa ne yɛrɛ da ma o tuma u da ka wusa ne da ye wa tɛmɛ ko ka bɔ yen n ka ala deli n yɛrɛ ye n'u ma bɛn baro la u bɛ ne ka dugu ci ale dala ka mɛn ko se ka sɛden tɛ ne bɛ yan fɔlɔ jelikɛ kuma ma ɲɛ dɛ i mana taa i b'a fɔ deni bɛ ka bɔ ko n tɛ foyi dilan ko ala ka n'u bɛɛ baro la n'u tun b'a fɛ ka baro la dɛ ala ka n'u bɛɛ baro la ala k'u ta tiɲɛ ala ka n'u bɛɛ baro la n ka foyi sɔrɔ n tɛ foyi dilan jelikɛ dilan ko i ni ce saya kana maa bɛlɛ hɔrɔn kuma fɔli la saya kana maa bɔ i ka hɔrɔn k'a kan o ko bɛɛ y'a dɔn alamisa nata in kun e bɛ sa i ka dugu fana bɛ ci sabu tile kelen yɛrɛ bɛ di o jago tile kelen saba kelen ka ɲɔgɔn kun i ka dugu jɛgɛ la o kɔrɔ ye n ka jamana tora yɔrɔ ye donc o kana maa ka cɛya bali saya ka wusa cɛya tiɲɛ ye cɛkɔrɔba y'i sɔrɔ cɛ n taara k'i to cɛ i ni ce a tile la n b'a ta n b'a fɔ